Oni ce oni yantuma ayo bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan n'u b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye tɛnɛ mai kalo tile 25 san 2026 aw ka dun kibaru ni o wagati selen san'an ka da se an bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carinɛ ale ka hakilinaw di hakilina di yɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba min b'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ Juma tɛmɛnen mai kalo tile 22 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka ministre de l'élevage et de la pêche yɛrɛ kɔni ni o ye Yuba Ba yɛrɛ kɔni ale tun bɛ intervention dɔ la an ka conseil national de transition ma ɲɛma ni o ye CNT yɛrɛ kɔni ka Yuba Ba yɛrɛ kɔni to a ka ni intervention yɛrɛ kɔni a y'a jira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité k'u ye yamaruya yɛrɛ kɔni di an ka jamana bagan maralaw yɛrɛ kɔni ma k'u bɛ se ka bagan yɛrɛ kɔni labɔ jamana in kɔnɔ na ni ka taa n'a ye Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wali min yɛrɛ kɔni kɛra lafiya bɛɛ an ka jamana bagan maralaw yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi u kɔni bɛ se ka u ka bagan ta ni ka taa di Côte d'Ivoire jamana ma ka sɔrɔ wagati tɛmɛnen na ni wale yɛrɛ kɔni kun interdilen don jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na. Arrêté dɔ yɛrɛ kɔni na min carila juma tɛmɛnen mai kalo tile 22 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali sarako ministre ni o ye Aluseni Sanu yɛrɛ kɔni ale bɛ bɔ ni ka décision yɛrɛ tɔgɔ ta ka ɲɛsin an ka jamana kɔnɔden fila yɛrɛ kɔni ma ni o ye Umar Mariko ale ni Etienne Fakaba Sissoco yɛrɛ kɔni ye a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min ye Mali autorité k'u kɔni ye décision ta ni ka ni maa fila ni yɛrɛ kɔni ka sɔrɔ fɛnw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni gelé an ka jamana kɔnɔna na ka d'a kan a yira k'a fɔ ko min an ka Mali autorité k'u ye décision yɛrɛ kɔni ta ni ka sanction financière yɛrɛ kɔni boli an ka jamana kɔnɔden fila ni yɛrɛ kɔni ka d'a kan ko ni maa fila ni yɛrɛ kɔni u y'u ka jukɔrɔmadon kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu JNEM ale ni FLA mɔgɔw yɛrɛ kɔni ma ni o ye Front de libération de l'Azawad yɛrɛ kɔni ko wa ni maa fila ni yɛrɛ kɔni sanga ani wagati u bɛ bɔ ka banbaci wale yɛrɛ kɔni promotion yɛrɛ de kɔni kɛ ko yɛrɛ de kɔni min ye autorité o décision ta ni ka sanction financière yɛrɛ kɔni bi ni maa fila ninnu ka jamana in kɔnɔna na. Ni OCC ni o office central de stupéfiant ni cakɛda an ka Mali jamana kɔnɔna minnu ka baara bɛnnen don ɲɛnaminimafɛn donni kɛlɛli yɛrɛ de kɔni ma i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min OCC cɛdenw yɛrɛ kɔni cɛsirilen don sanga ani wagati jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la opération na walasa min ye ɲɛnaminimafɛn u kana don jamana in kɔnɔ na o ko hukumu de la ko juma tɛmɛnen mai kalo tile 22 san 2026 min yɛrɛ kɔni Buguni OCC maw ye olu ye opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Buguni région kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni senfɛ u sera ka u bolo da fura bayɛlɛmalen caman ale ni maa fila yɛrɛ kɔni ka bisɛbɛ kɛ maa fila min na k'a fɔ k'olu ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don ni fura kuntan ladonni ma an ka jamana kɔnɔna na. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Sénégal jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na gouvernement yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni furugufurugu ye kɔni dɔɔni bɛ yen nɔ ka d'a kan juma tɛmɛnen mai kalo tile 22 san 2026 min yɛrɛ kɔni Sénégal jamana ɲɛmɛ ni o ye Bassirou Diomaye Faye ale kɔni ye a ka premier ministre ni o ye Ousmane Sonko ye ka o kɔni limogé ni ka nin maa kofɔlen yɛrɛ kɔni wuli ka bɔ a ka premier ministre jɔyɔrɔ la wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka kumamisɛnninw caya Sénégal jamana kɔnɔna na kosɛbɛ ka d'a kan i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min Ousmane Sonko ale kanubagaw ka ca ni jamana in kɔnɔna na. Don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna min Ousmane Sonko ye ni o wagati na ale kun ye Sénégal ka premier ministre yɛrɛ kɔni ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni bɔra ni ka dénonceli kɛ k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Occident maw ni o ye farajɛla jamana dɔw yɛrɛ kɔni ko min yɛrɛ kɔni o jamana ninnu yɛrɛ kɔni sanga ani wagati u bɛ to ka pression yɛrɛ kɔni boli Sénégalais yɛrɛ kɔni kan ko walasa min yɛrɛ kɔni ye Sénégalais ye k'a ka sɔn cɛ ni cɛ ka ɲɔgɔn kanu ale ni muso ka ɲɔgɔn kanu ma ni jamana in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ka sɔrɔ ni wale nin yɛrɛ kɔni don tɛ Sénégal danbe ye ko nka hali n'a sɔrɔ ni farajɛla jamana nin yɛrɛ kɔni bɛ ka ni wajibiya olu Sénégalais yɛrɛ kɔni kan olu tɛ bɔ u ka décision yɛrɛ kɔni kan min yɛrɛ kɔni cɛ ni cɛ ka ɲɔgɔn kanu ale ni muso ka ɲɔgɔn kanu ko kɔni tɛ Sénégal danbe ye o yɛrɛ de kɔni na halisa olu bɛ fɛɛrɛ latigɛ ka sariyaw ta mun yɛrɛ kɔni bɛ nin wale yɛrɛ kɔni kɔniya kosɛbɛ Sénégal jamana kɔnɔna na ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala o ye bidon kibaru kɔnɔna na. Kabini alamisa tɛmɛnen mai kalo tile 21 san 2026 a kɔni yirala k'a fɔ ko yamaruya dira an ka Mali bagan maralaw yɛrɛ kɔni ma k'u bɛ se ka u ka baganw yɛrɛ kɔni labɔ ni ka taa n'a ye Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na. Ni décision kura min yɛrɛ kɔni taara an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni fɛ décision yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na décision wɛrɛ kun taara min kun bɛ baganw yɛrɛ kɔni bɔli ka taa Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na k'o interdit wale yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka o interdiction yɛrɛ kɔni décision wuli ka bɔ yen nɔ. Ni laseli yɛrɛ kɔni kɛra juma tɛmɛnen mai kalo tile
mugan ani fila san ba fila ni mugan ani wɔɔrɔ an ka Mali ministre de l'élevage et de la pêche yɛrɛ kɔni fɛ ni o ye Yuba Ba ye ni ale bɛ laseli kɛ wagati min na o y'a sɔrɔ a tun bɛ intervention dɔ yɛrɛ kɔnɔna an ka conseil national de transition maaw ɲɛma ni o ye CNT ye min ministre de l'élevage et de la pêche yɛrɛ kɔni ni o ye Yuba Ba ye ale kɔni ka kɔrɔfɔ la ko n'i y'a ye k'olu ye décision yɛrɛ kɔni ta ni ka yamaruya yɛrɛ kɔni di an ka bagan maralaw yɛrɛ kɔni ma u ka baganw labɔ ni ka taa n'a ye Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ko dɔ wɛrɛ tɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye bagan ye k'o ye Bamakɔkaw yɛrɛ kɔni labɔ o yɛrɛ de kɔni na ko min bagan yɛrɛ kɔni ye labɔli kɛ ka ban olu ye décision yɛrɛ kɔni ta ko sisan k'a bɛ se ka labɔ ka taa di maa wɛrɛw ma ko min yɛrɛ kɔni ye sous région jamana wɛrɛw yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni ye Yuba Ba ye ale y'a pereperelatigɛ k'a fɔ ko Mali bɛ bagan labɔli min kɛ ni ka taa Sénégal ale ni Guinée jamana kɔnɔna na ko baaraw yɛrɛ kɔni bɛ sen na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a y'a yira k'a fɔ ko o jamana dɔw yɛrɛ kɔni bɛ farafinna continent yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye Mali ale tɛ bagan labɔ ni ka taa di ninnu yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan a yira k'a fɔ ko jamana ninnu yɛrɛ kɔni tɛ ka sɔn ka Mali ka souveraineté ye Mali ka partenariat stratégique ale ni a ka intérêt du peuple malien ko ni jamana ninnu yɛrɛ kɔni tɛ ka o ko in yɛrɛ kɔni labato o yɛrɛ de kɔni na Mali ye décision yɛrɛ kɔni ta k'a fɛnɛ ka bagan tɛ labɔ ni ka taa di ninnu yɛrɛ kɔni ma o yɛrɛ de kɔni n'a yira k'a fɔ ko bagan ninnu bɛ se ka labɔ ni ka taa di Côte d'Ivoire ma k'a bɛ ka taa di Sénégal ma wa a bɛ ka taa di Guinée ma ko nka jamana dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ k'an ka bagan tɛ bɔ ni ka taa d'olu ma ka d'a kan u bannen don ka Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ale n'a ka souveraineté yɛrɛ kɔni bonya arrêté dɔ yɛrɛ kɔni na min carila juma tɛmɛnen bɛ kalo tile 22 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka ministre d'État Mali sɔrɔ ko ministre ni o ye Aliou Seni Sanu ye ale kɔni bɛ décision yɛrɛ kɔni ta ni k'an ka jamana personnalité ba fila yɛrɛ kɔni ta ale ni jɛkulu kelen yɛrɛ kɔni ka ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ta k'u fara an ka jamana liste nationale yɛrɛ kɔni ka liste min yɛrɛ kɔni na jamana yɛrɛ kɔni kɛmɛ ni ka sanction financière ta ka ɲɛsin maa minnu ma olu de bɛ o liste kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a ye ni maa fila yanni ni jɛkulu kelen yɛrɛ kɔni fara o liste in kan an ka Mali sɔrɔ ko ministre yɛrɛ kɔni filɛ ni ka décision ta ka ɲɛsin an ka jamana kɔnɔden fila min yɛrɛ kɔni ma o de ye Dr Umar Mariko ye ni ale bangena san 1959 wagati ale ni Etienne Fakaba Sissoko ni o yɛrɛ kɔni bangena san 1983 yɛrɛ de kɔni ko min yɛrɛ kɔni ye sɔrɔ ko ministre ye sanction financière yɛrɛ kɔni ta ni ka ɲɛsin ni maa fila ni ma an ka jamana kɔnɔna na sɔrɔ ko ministre ka kɔrɔfɔ la ka ni arrêté yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko n'i y'a ye ale ye ni décision ta ni ka ɲɛsin an ka ni jamana personnalité fila ni yɛrɛ kɔni ma ko dɔ wɛrɛ tɛ k'a yira la k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ni maa fila ni yɛrɛ kɔni olu m'a kɛ dogo yɛrɛ kɔnɔ na u y'a kɛ kɛnɛ ka da ye n'u k'u ka jukɔrɔmadon yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu jeune ale ni Front de libération de l'Azawad maaw yɛrɛ kɔni ma ko o fɛnɛ tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ ni maa fila ni yɛrɛ kɔni sanga ani wagati olu kɔni bɛ banbaci wale yɛrɛ kɔni promotion yɛrɛ kɔni kɛ o wale in dun yɛrɛ kɔni wale jugu o yɛrɛ de kɔni na min yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko ministre ale ye décision yɛrɛ kɔni ta ni ka maa fila ni yɛrɛ kɔni fara an ka jamana liste nationale yɛrɛ kɔni ka liste min yɛrɛ kɔni na sanction financière ta ni ka ɲɛsin o maa ninnu ma ko jɛkulu min yɛrɛ kɔni fɛnɛ farala an ka ni liste nationale yɛrɛ kɔni ka o jɛkulu yɛrɛ kɔni ti dɔwɛrɛ o ye Front de libération de l'Azawad ka maaw de ni o ye FLA ye sɔrɔ ko ministre ka kɔrɔfɔ la a ka ni arrêté yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko n'i y'a ye ale kɔni ye décision ta ni ka ɲɛsin ni jɛkulu yɛrɛ kɔni ma o ti kɔni ti dɔwɛrɛ ye ka d'a kan min yɛrɛ kɔni ye FLA a yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye FLA maaw ni banbaci wale jɛkulu jeune maaw yɛrɛ kɔni k'u bɛ to ka u bolo di ɲɔgɔn ma sanga ani wagati ni ka binkani wale kɛ ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma ko wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la san 2025 septembre kalo tile 17 ale ni san 2026 avril kalo tile 25 ko min yɛrɛ kɔni ni jɛkulu fila ni olu bolo di ɲɔgɔn ma ni ka binkani wale kɛ ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma ko fɛnɛ tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni FLA maaw yɛrɛ kɔni olu bɔra kuma caman ni k'a yira k'a fɔ ko attaque caman kɛra jamana in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'olu yɛrɛ de kɔni y'o kɛ wale de kɔni na min yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko ministre ale décision yɛrɛ kɔni ta ni ka ni jɛkulu maa ni yɛrɛ kɔni fara an ka liste nationale yɛrɛ kɔni ka sanction ta ni ka ɲɛsin maa minnu ma ni sanction talen filɛ ni ka ɲɛsin ni maba fila ale ni jɛkulu kelen yɛrɛ kɔni b'a yira la k'a fɔ ko sanction yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa minnu yɛrɛ kɔni ka sɔrɔ fɛn minnu bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen jelilen don ko wa wale yɛrɛ kɔni bɛ kɛ kalo 6 kuntagala kɔnɔna na wa a bɛ se ka kɛ ni kalo 6 yɛrɛ kɔni dafara min yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko ministre a bɛ dɔ fara wagati in kan tuguni arrêté yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye sɔrɔ ko ministre ale b'a perepere latigɛ k'a fɔ ko institution financière ale ni maa ni yɛrɛ kɔni ka wari bɛ sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna k'a laɲini don o maaw bɛɛ lajɛlen fɛ u ka fɛɛrɛ latigɛ autorités filɛ ni ka décision ta ni o de ka ni maa ni ka sɔrɔ fɛnw yɛrɛ kɔni geler institution financière ni yɛrɛ kɔni ka o décision yɛrɛ kɔni labato ko n'o tɛ min yɛrɛ kɔni Mali autorités u bɛ sanction ta ni ka ɲɛsin o institution financière ma i n'a fɔ a fɔlen don sariya kɔnɔna na cogo min ni OCC ni o ye office central de stupéfiants ni cakɛda an ka Mali jamana kɔnɔ minnu ka baara bɛnnen don ɲɛnamafɛn don ni kɛlɛlen ma i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min o OCC ma o ye sanga ani wagati u cɛsirilen don opération na jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la walasa min yɛrɛ kɔni ɲɛnamafɛnw olu kana la don an ka Mali jamana kɔnɔ na cogoya si la o ko hukumu de la ko juma tɛmɛnen bɛɛ kalo tile 22 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni Buguni OCC cɛdenw
yɛrɛ kɔni ko opération dɔ yɛrɛ kɔni kɛ ne ka ɲɛsin fura bayɛlɛmalenw yɛrɛ kɔni ma hɛrɛma kɔrɔ Nord quartier la ne yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Buguni région yɛrɛ de kɔnɔna na Buguni OCC cɛdenw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'olu ma wuli u yɛrɛ ma dɔrɔn ne ka nin opération yɛrɛ kɔni kɛ ko ɲan'u ka opération yɛrɛ kɔni kɛ o y'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ de kɔni ye weleli kɛ Gunu la OCC ma o yɛrɛ kɔni ne ka ni man yɛrɛ kɔni dénoncé k'a yira k'a fɔ ko magasin dɔ yɛrɛ kɔni bɛ hɛrɛma kɔnɔ Nord quartier la magasin min yɛrɛ kɔni falen don fura bayɛlɛmalen caman yɛrɛ de kɔni na o wale yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni OCC cɛdenw ye olu ma ko in yɛrɛ kɔni bila da kelen da la u ye opération belebeleba dɔ yɛrɛ kɔni labɛn opération min na y'u senfa joona ne ka taa se ni magasin yɛrɛ kɔni ma ko opération yɛrɛ kɔni senfɛ min ye OCC cɛdenw yɛrɛ kɔni ye k'olu sera ka u bolo da maa fila yɛrɛ kɔni ka bisiya kɛ maa fila minnu na k'a fɔ k'olu yɛrɛ de kɔni kun ta ye nin fura bayɛlɛmalen nin yɛrɛ kɔni k'o fɛnɛ tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni OCC cɛdenw u taara magasin yɛrɛ kɔni kɔnɔna woloma ko magasin kɔnɔna wolomali yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye n'o ye saisie ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ o y'u bolo da fɛn min ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de ye fura bayɛlɛmali kilogramme 423 ale dɔɔni bonya ko yɛrɛ kɔni ko min yɛrɛ kɔni OCC cɛdenw yɛrɛ kɔni k'u y'u bolo la ni fɛn ba in yɛrɛ de kɔni kan ni magasin kɔnɔna na ko bolo dara maa fila minnu ka ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ k'u yɛrɛ kɔni minɛna ne k'u di sɛgɛsɛgɛlikɛlaw yɛrɛ kɔni ma walasa min yɛrɛ kɔni sɛgɛsɛgɛli baara tɔw ye u ka se ka continuer ni maa fila ni yɛrɛ kɔni ye ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ min ye OCC maaw ye olu b'a sinsin ko kura ye Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen k'a fɔ k'u cɛsirilen don fɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli la ka jamana in yɛrɛ kɔni la ka na fɛn kuntanw donni ma ko wa min yɛrɛ kɔni olu OCC ma o cɛsirilen don fɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli la walasa min Mali jamana kɔnɔdenw ka kɛnɛya ko yɛrɛ kɔni ko la ka na jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la ni fɛrɛ latigɛli ye min ɲɛnaminima fɛ olu kana don togoya si yɛrɛ kɔnɔna jamana in kɔnɔna na sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Sénégal jamana kɔnɔna na kame wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Sénégal ka politique ko ta fanfɛla yɛrɛ kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye tension ye ko kɔni bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na ka d'a kan juma tɛmɛnen bɛ kalo tile 22 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Sénégal jamana ɲɛmɛ ni o ye Bassirou Diomaye Faye yɛrɛ kɔni ale décision yɛrɛ kɔni ta ni min yɛrɛ kɔni a ka premier ministre ni o ye Ousmane Sonko ye ka ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni limogé ni ka wuli ka bɔ a ka premier ministre jɔyɔrɔ la Sénégal jamana kɔnɔna na maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni maa fila ni yɛrɛ kɔni ka farali ko yɛrɛ kɔnɔna na kɛ sababu ye ni jateminɛnaw tun bɛ ka min fɔ ka o ko in yɛrɛ kɔni tiɲɛ tigɛ ni kabini wagati tɛmɛnenw na jateminɛnaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye fɔɲɔgɔnkɔ ye ko bɛ Ousmane Sonko ale ni Bassirou Diomaye Faye ni ɲɔgɔn cɛ la k'a sɔrɔ wagati tɛmɛnenw na ni maa fila ni yɛrɛ kɔni tun ye terimaw de a yirala k'a fɔ ko ɲani Bassirou Diomaye Faye yɛrɛ kɔni ka décision ta ni ka Ousmane Sonko yɛrɛ kɔni limogé ka bɔ premier ministre jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔni na k'o y'a sɔrɔ don tɛmɛnenw na min yɛrɛ kɔni Ousmane Sonko ye ale tun bɛ Sénégal Assemblée générale yɛrɛ kɔni na députéw ɲɛma ko ka Ousmane Sonko to ni maa yɛrɛ kɔni ɲɛma k'a ye discours ba dɔ yɛrɛ kɔni fɔ discours min yɛrɛ kɔni ye kuma kɔrɔmaba de ye ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na Ousmane Sonko ka kuma yɛrɛ kɔni na Sénégal députéw yɛrɛ kɔni ɲɛma k'a kɛ kɛnɛ ka dɛ k'a yira k'a fɔ ko bɛnbaliya yɛrɛ kɔni bɛ ale ni Bassirou Diomaye Faye ni ɲɔgɔn cɛ la ni o ye Sénégal jamana ɲɛmaa ye wa Ousmane Sonko ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Bassirou Diomaye Faye ni o ye Sénégal jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ko fili dɔ yɛrɛ kɔni o sɔrɔ wa député ni yɛrɛ kɔni ɲɛma ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ye a ma nɔgɔ don kuma in na a y'a da députéw bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ k'ale kɔni ye premier ministre Sénégal jamana kɔnɔna na min bɛ décision yɛrɛ kɔni ta ka sɔrɔ jamana ɲɛmaa ma yamaruya d'ale ma hakilina jiginna san 2024 avril kalo tile 2 de min yɛrɛ kɔni Ousmane Sonko ye ale kɔni sugandira ni ka kɛ Sénégal premier ministre yɛrɛ kɔni ye wa a yirala k'a fɔ ko san 2 ani kɔ bɔɲako yɛrɛ kɔni kɔfɛ Sénégal gouvernement yɛrɛ kɔni ma ko ni juma yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni Bassirou Diomaye Faye ale ye dankari Ousmane Sonko yɛrɛ kɔni ka premier ministre jɔyɔrɔ la jamana in kɔnɔna na maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni maa fila ni yɛrɛ kɔni ka farali yɛrɛ kɔni ma bɛn olu ma ka d'a kan k'olu yɛrɛ kɔni hakili b'a la maa fila ni yɛrɛ kɔni ka campagne présidentielle wagati ni o kɛra san 2024 mars kalo wagati ko fɛn min yɛrɛ kɔni sangaba de ni maa fila ni yɛrɛ kɔni ka campagne yɛrɛ ma kɔni ma o kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ slogan min yɛrɛ kɔni kun b'u da ni o de ye ko Diomaye yɛrɛ kɔni Sonko ye ko o maa fila ni yɛrɛ kɔni ka o slogan ye fanga d'u ma ko nka n'a fɔra k'u yɛrɛ kɔni farala ni fara cogo in yɛrɛ kɔni na k'o bɛ kɛ sababu ye ni ka kumisɛnninw yɛrɛ kɔni caya kabini laseli yɛrɛ kɔni kɛra k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Bassirou Diomaye Faye ye k'ale ye Ousmane Sonko limogé ni ka bɔ a ka premier ministre jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔ min Ousmane Sonko ye premier ministre jɔyɔrɔ kun kɛmɛ ni ka so min yɛrɛ kɔni d'a ma a y'a ka minɛnw yɛrɛ kɔni cɛ ni ka bɔ o so in kɔnɔna na ka taa ka so yɛrɛ kɔnɔ min bɛ Kɛr Gorgui cité yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wa ni yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔnɔ na a taara sɔrɔ a kanubagaw kɛmɛ ni k'a ka dala yɛrɛ kɔni fa wa a yɛlɛla k'a fɔ ko PASTEF parti politique maa caman yɛrɛ kɔnɔna na Ousmane Sonko yɛrɛ kɔni lajɛ a ka so a ka limogeage yɛrɛ kɔni kɔfɛ wa min yɛrɛ kɔni Ousmane Sonko ka parti ni o ye PASTEF maaw yɛrɛ kɔni olu bɔra ni ka communiqué kɛ k'a
yira k'a fɔ ko Basiru Diomaye Faye ye décision min ta ni o ye ka Ousmane Sonko wuli ka bɔ a ka premier ministre jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna k'olu Pastef maaw yɛrɛ kɔni o mɛn ko u bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin Ousmane Sonko yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan k'a ye ni san 2 dɔɔni min yɛrɛ kɔni kɛ Sénégal premier ministre yɛrɛ kɔnɔna k'a y'a seko n'a damayira bɛɛ lajɛlen kɛ fɛrɛlatigɛ la min yɛrɛ kɔni ye Sénégal yɛrɛ kɔni ka yɛrɛma hɔrɔnya ale n'a ka souveraineté ka o segin jamana yɛrɛ kɔni ma juma tɛmɛnen mɛ kalo tile 22 san 2026 min yɛrɛ kɔni Ousmane Sonko n'ale ye Sénégal ka premier ministre kɔrɔ yɛrɛ kɔni ale kɔni bɔra ni ka dénoncer kɛ k'a yira k'a fɔ ko Occident maaw ni o ye farajɛla jamanaw yɛrɛ kɔni k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu bɛ ka tyrannie yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Sénégal yɛrɛ kɔni ma tyrannie min yɛrɛ kɔni kɛ kun ye walasa cɛ ni cɛ ka ɲɔgɔn kanu ale ni muso ka ɲɔgɔn kanu ka Sénégal yɛrɛ kɔni wajibiya ka sɔrɔ wale ma ka jamana kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye olu Sénégal gouvernement maaw yɛrɛ kɔni ko maa minnu bɛ k'a fɔ k'olu bɛ ka fɛɛrɛ latigɛ sariya kura sigili walasa cɛ ni cɛ ka ɲɔgɔn kanu ale ni muso ka ɲɔgɔn kanu k'o ko tɔ yɛrɛ kɔni kɔniya kosɛbɛ ko min yɛrɛ kɔni olu Sénégal autorité maaw ye k'olu bɛ ka ban o ko ma a b'a yira k'a fɔ ko kuma yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ye ko ni ale sini ni a sariya kura yɛrɛ kɔni nana jamana in kɔnɔna na min bɛ se ka ni wale jugu yɛrɛ kɔni kɔniya ni ka taa fɛ ko min yɛrɛ kɔni olu Sénégal autorité maaw ye olu bɛ o ko yɛrɛ kɔni voté o bɛ sɔn a ma ni san laban yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni cɛ ni cɛ ale ni muso ka ɲɔgɔn kanu yɛrɛ kɔni o ko yɛrɛ kɔni kun nana kɛ sababu ni ka kuma misɛnnin yɛrɛ kɔni cɛ Sénégal jamana kɔnɔna na wa cɛ ni cɛ ka ɲɔgɔn kanu na ale ni muso ka ɲɔgɔn kanu na olu ka hakɛ lafasalibagaw yɛrɛ kɔni caman y'a yira k'a fɔ ko wa cɛ ni cɛ ka ɲɔgɔn kanu ale ni muso ka ɲɔgɔn kanu yɛrɛ kɔni k'o lafasali ko kɔni dénoncelen don farafinna jamana maa caman fɛ ka d'a kan olu y'a yira k'a fɔ ko in yɛrɛ kɔni ye fɛɛrɛ de ye farajɛla jamanaw yɛrɛ kɔni bolo k'u yɛrɛ danbew yɛrɛ kɔni wajibiya farafinna jamanaw kan ko ka sɔrɔ farajɛla jamanaw ni farafinna jamanaw yɛrɛ kɔni danbew tɛ kelen ye hakilila jiginna marisi kalo tɛmɛnen san 2026 laban yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni Sénégal jamana ɲɛmɛ ni o ye Basiru Diomaye Faye yɛrɛ kɔni ye ale y'i bolo nɔ bila sariya kura dɔ yɛrɛ kɔnɔ sariya kura min yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye ni cɛ ni cɛ ka ɲɔgɔn kanu ale ni muso ka ɲɔgɔn kanu yɛrɛ kɔni ka o peine yɛrɛ kɔni doublé kosɛbɛ ni k'a caya walasa maa ninnu yɛrɛ kɔni kana n'a kɛ bilen wa kabini o wagati yɛrɛ kɔni kɛra fo ka na se an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Sénégal jamana kɔnɔna na bolodara maa caman yɛrɛ kɔni kan nin walejugu ko in hukumu kɔnɔna na Ousmane Sonko ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna a y'a yira k'a fɔ ko tyrannie modèle dɔ yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko diɲɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa miliyari 8 yɛrɛ de kɔni bɛ yen nɔ ko nka o maa miliyari 8 yɛrɛ kɔni na maa hakɛya fitinin dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni olu wele don Occident maaw ko Occident maaw yɛrɛ kɔni parce que min yɛrɛ kɔni ye ressources ye u b'u bolo wa o kɛn bɛ ni ka diɲɛ kunnafonidisobaw yɛrɛ kɔni contrôler ko min yɛrɛ kɔni o Occident maaw ninnu ye u b'u o profiter o yɛrɛ kɔni fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ka cɛ ni cɛ ka ɲɔgɔn kanu ale ni muso ka ɲɔgɔn kanu k'o wajibiya diɲɛ mɔgɔ tɔw yɛrɛ kɔni kan Ousmane Sonko ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko Sénégal jamana kɔnɔna na olu ye sariya kura min sigi min bɛ kɛ sababu ye ka cɛ ni cɛ ale ni muso ka ɲɔgɔn kanu k'o kɔniya kosɛbɛ ko loi in yɛrɛ kɔni sigilen olu ka jamana kɔnɔna na ale ye critique caman yɛrɛ kɔni bɛ ni ka ɲɛsin Sénégal jamana yɛrɛ kɔni ma étrangers la ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransi jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'olu yɛrɛ de kɔni ye critique caman kɛ ni ka ɲɛsin Sénégal jamana ma ko ni Faransi jamana n'a jara ale yɛrɛ kɔni ka cɛ ni cɛ ka ɲɔgɔn kanu ale ni muso ka ɲɔgɔn kanu k'o yamaruya a fɛ yen nɔ ko ye Faransi kungo yɛrɛ kɔni ko nka min yɛrɛ kɔni ye Faransi ye k'a fɔ k'a bɛna na leçon dɔ yɛrɛ kɔni di Sénégal yɛrɛ kɔni ma o ko in yɛrɛ kɔni na ko olu mago foyi yɛrɛ kɔni tɛ o ko in na ko ni ye ko in yɛrɛ kɔni ta k'a lajɛ ko asiatique jamanaw farafin jamanaw fo ka taa se arabu jamanaw yɛrɛ kɔni ma ko kabini Sénégal ye nin décision yɛrɛ kɔni ta i ma olu si yɛrɛ kɔni ni ka critique kɛ ka ɲɛsin Sénégal yɛrɛ kɔni ma ko nka i ye yɔrɔ kelen min yɛrɛ kɔni ka critique kɛ ni ka ɲɛsin Sénégal yɛrɛ kɔni ma hakili ni ka décision in ta o ye Occident maaw ye ka d'a kan min yɛrɛ kɔni Occident maaw ye a ka d'olu ye k'u ka fangajalan yɛrɛ de kɔni sigi mɔgɔw kan wa min yɛrɛ kɔni Ousmane Sonko a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin Sénégal kiritigilamaaw yɛrɛ kɔni ma k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ sariya kura min yɛrɛ kɔni sigira cɛ ni cɛ ka ɲɔgɔn kɔnɔ ale ni muso ka ɲɔgɔn kanu kɔnɔniyali yɛrɛ kɔni na k'u ka fɛɛrɛ latigɛ o sariya yɛrɛ kɔni ka labato cogo ɲuman na n'a kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye Sénégal maaw olu kɔni bɛ k'a yira k'a fɔ k'ali n'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni Occident maaw ye o bɛ ka Sénégal yɛrɛ kɔni critique ka d'a kan k'a ye cɛ ni cɛ ka ɲɔgɔn kanu ale ni muso ka ɲɔgɔn kanu a ye o ko in yɛrɛ kɔni kɔnɔniyali juguya kosɛbɛ ko hali n'a sɔrɔ Occident maaw bɛ ka o critique k'u tɛna na ko in yɛrɛ kɔni dabila ka d'a kan Occident maaw danbe ni olu danbe yɛrɛ kɔni tɛ kelen ni Occident maaw yɛrɛ kɔni jɛra n'o ye o Occident maaw kungo de nka min yɛrɛ kɔni ye farafin jamanaw yɛrɛ kɔni o tɛ anw danbe o yɛrɛ de kɔni na min yɛrɛ kɔni tɛ Sénégal danbe a tɛ sɔn k'o appliquer a ka jamana kɔnɔ na cogoya si la ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni la carili ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ an ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma